بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أني منا سنة بسبنا كنباو أنافل باو أو منو بالا كنفلن واتنا أو كاسالون كراولا كتابلا كدوكن منولا مالكونا مالكو كان حق جاجين فانتا أني ناني بيلا جنفه أمباو فوكا أول نمدون كأودو كرامان تويانا أما فو أوما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كأوفو كأول مدو أو كلا كجبراني منتسوانتي ni oye suna tv sabana kajira awlasa ka fo aw ma sege aw manyina aw ni aw be nyon fe aw ka emson mandila emson mandimi ni oye fruso duma emson fruso duma emson mana fo kaba afoko sigi jala emson furu ɲɔgɔnma fila ka kanu ko jidi ko o dumuni to a fɔ emison furuso duma balimaya ko o kanu ani o sinji juru ko o banban ko o sinsin a fɔ ko furuso duma sigiɲɔgɔnya denifaya ka taa se kelenya ma balimaya ma o sinsina a fɔ ko furuso duma diɲɛ yɛrɛ hɛrɛ sɔrɔli ka taa se lahara yɛrɛ labɛn ko numa a fɔ ko furuso duma furuso duma ka aw bilasira aw ka sigi kɔnɔna na aw ka furu kɔnɔna na aw ka jɛnw kɔnɔna na ni ala ka kumakan ye ni rasul sallallahu alaihi wasallam ale ka kumakan n'a ka kɛwalew ye ani hakili ɲumanya kɔnɔna na a fɔ ko furuso duma nin ye o kɛnɛ sigilen ye aw ye an b'a jira aw la sa k'a fɔ waati damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ sunkalo o hukumu kɔnɔna kama ka na se seli ma o tɛmɛnen kɔfɛ aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ furuso duma kɛnɛ kan ko kura tuguni aw ka se k'aw ka faamuyaw sɔrɔ aw ka gɛlɛyaw ka se ka wuli ka bɔ aw ka furu kɔnɔna na furu ka kɛ furu dumaw ye anw ka karamɔgɔkɛ ani anw ka seku ani anw ka bilasiralikɛla nin kɔnɔna na o bɛ an bolokɔrɔ nin waati na ale ye kɛnɛ sɔrɔ o la sa an bɛ jɛn an bɛ foli di karamɔgɔkɛ ma ale min bɛ nin émission ɲɛnamaya ni o ye Sheikh Muhammad Kone an b'a fɔ Sheikh ma salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sheikhana wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ayiwa Sheikh bismillah Ustaz Sangare saha an bɛ foli kɛ I ye foli lase lamɛnbaaw ma an b'a kurakuraya inshallah ka lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma n'Ala sɔnna Ustaz an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ inshallah o b'a mɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ Suna TV sabanan ye fɔlɔ Allahu akbar ka cɛsiriw la san kamila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka foli k'a baarakɛlaw ye ka foli kɛ maa o maa bɛ baara in kɔnɔ dogo la ani bangina inshallah ala ka fanga di u ma ka baara in ta hali bi amina rabbi baara in ala ka sinsin ala ka sabati amina rabbi Ustaz o kɔfɛ foli an b'a di lamɛnbaga bɛɛ ma nka an bɛ tila k'a kɛrɛnkɛrɛn an ka gwadonmusow Allahu akbar sunkalo kɔnɔ sɛgɛnbali ɲinɛnbali an ka foli bi s'u ma Allahu akbar o to sun gɛlɛya kɔnɔ a ma sunakari tobili sa Allahu akbar k'a bɛn n'a waati k'a ja a qualité fana Allahu akbar qualité et quantité qualité min ka da dunbaw ye k'a caya ka bɛn ni u ka dunta ye ka tila k'a bɛn n'u sago ye k'a teliya ka bɛn n'a waati Allahu akbar an ka foli b'olu ye o ka kan ni foli ye olu ye an b'olu fo dɛ o kan ka fɔ ko sazo suguri fana sunɔgɔ m'u ta tile kelen Allahu akbar k'a labɛn k'a da dunbaw ma a ka d'u ye cogo min na ka bɛn n'u sago ye k'a caya ka bɛn n'a dunni hakɛ ye Allahu akbar an b'a fɔ ala k'a bila u ka mizani na amina rabbi ala ka saraka n'u bɛɛ lajɛlen ye amina rabbi jinɛ firdausi amina rabbi Ustaz an ka yani an ka taa yɔrɔ jan ko furuso baara min filɛ an bɛ fɛn saba f'u ye k'u janto a la inshallah kodɔnnaw ko an kun delila k'a fɔ an ka kuma la an bɛ segin a kan muso ka furuso baara a k'a nafa fɛn saba Allahu akbar fɛn saba n'o yera a la a b'a nafa Allahu akbar Ustaz o fɛn saba fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ko an ka dɔn k'a fɔ o ye al-itqan wal jawda Allahu akbar al-itqan wal jawda ale yɛrɛ bi baara o baara kɛ furuso kɔnɔ a k'a sɔrɔ a bɛ se Allahu akbar ale yɛrɛ bɛ se quoi ale yɛrɛ kɛ a y'a kalan k'a dɔn a bɛ se
muso mi tobili kala ka da bi dumuni duma bo da kono de Ustaz abadi ko ngani ma kala e man fe min gala e bu duma bo cogoti arabu ko faqidu shay la yuti bana Ustaz ko wulude na mo donte ko ta do abadan Allahu akbar o kumana furuso bara aka godumuso nafa aka nafa sɔrɔ la diɲɛ na ka tɔgɔ sɔrɔ la diɲɛ na ka tila ka taa ala ka sara sɔrɔ o bɛ daminɛ ni fɛn fɔlɔ min ye o ye itqanu ye al itqanu wal jawda fɛn fila de don ka ko ɲɛdɔn ani k'a kɛ ka ɲɛ maa bɛ ko dɔ ɲɛdɔn mɛ kɔnɔna juguya fɛ a t'a kɛ ka ɲɛ kɔnɔna juguya fɛ a tɛ kɛ ka ɲɛ o fana bɛ sɔrɔ ko k'a ɲɛdɔn ka tila k'a kɛ ka ɲɛ o de la kuma fila bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ bɔ ɲɔgɔn na o n bɛ tobili dɔn wa n b'a kɛ ka ɲɛ n b'a dɔn wa n b'a kɛ fo k'a varier k'a qualité fɔ ɲɔgɔn kɔ min ka di ye bi min ka di ye sini min ka di ye sini n bɛ se fana sokɔnɔna saniyali la a n'a labɛnni n b'a dɔn n b'a kɛ fo k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ye modèle dɔ k'a la bi sini bɛ nin k'a la n b'a dɔn wa n b'a kɛ ka ɲɛ fini koli fana n bɛ se wa n b'a kɛ ka ɲɛ maa caman bɛ se fini ko la n'i y'i ka fini koli ta i bɛ nɔgɔ y'a kanda la dɛ walima senda n'a boloda nka ka ko ka kanda ko ka senda ko ka boloda ko ka pɔsi ko hali pɔsi nɔgɔ tɛ y'a la o ye koli ye dɛ o tuma na a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye al itqan wal jawda u k'u janto la u k'u dɛmɛ sokɔnɔna baara la ustaz i y'a faamu ustaz filanan yɛrɛ ye min ye o de ye rahatul bal Allahu akbar c'est-à-dire u ka ko in kɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ ni lafiyalen don quoi Allahu akbar u ni jɛn bɛ n'a ye quoi u ni jɛn bɛ n'a ye awɔ sokɔnɔna baara kɔni ne ye muso de ye n furula kama wa ni jɛn bɛ n'a ye wa nin ye ne ka baara de Allahu akbar o tuma la n'o kɛra ni bɛ lafiya quoi ni bɛ lafiya dɛ a bɛ lafiya baara kɛli la a wusa e bɛ tobili e bɛ se tobili la nka ni degun ne y'a kɛ ko n janwali n'o ka bila la i bɛ se fini ko la i ni degun ne y'a kɛ nin fini ko in nege si tɛ mɔgɔ yɛrɛ la a tɛ kɛ ni kɔnɔndiya ye dɛ a tɛ kɛ n'a ye a tɛ kɛ n'a ye fiyewu o tuma na rahatul bal o ye filanan ye rahatul bal ɲɛ ne ka baara ye wa ne jɛnɛ bɛ n'a ye n b'a kɛ ni farifoni ni wanzɔn bɛ n'a ye Allahu akbar alhamdulillah o sa o ye filanan ye sabanan ye min ye intizarul ajri min Allahi ta'ala Allahu akbar o y'a fɛn belebeleba alhamdulillah al ajru wal masuba min Allahi ta'ala Allahu akbar u ka da la ko sara belebeleba labɛn bɛ Ala bolo k'u kɔnɔ nin baara in na Allahu akbar a si bɛ tobili kɛ a si bɛ yɔrɔjɔsi a si bɛ wusulando a si bɛɛ lajɛlen finiko a si bɛɛ den lamɔ cɛ labato nin bɛɛ lajɛlen ye saraw de ye minnu labɛn bɛ sara belebelebaw k'o kɛ alijinɛ yɛrɛ sangansobaw ye ka bila a ɲɛ ne kuma la n'a tigi miirila Ala ka sara la kuma o kuma ni fari bɛna fa fari bɛ fɔni de a bɛ fɔni janw nin ye fɛn saba ye an y'o kɛ selimafo ye ka d'u ma ni y'an dɔn ka ye ɲan dɔn ka ye hakikatan shehu ni selimafo ni jala kosɛbɛ i n'a fɔ an bɛ segin tuguni ka selimafo d'i ma ka sabula i yɛrɛ nimanaw caman Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la jamana dɔw ta sabula olu ka weleliw cayala kosɛbɛ Ivoire jamana b'o la Burkina jamana b'o la Congo Gabon ka taa bila Angola hata Guinée équatoriale mɔgɔw ye weleliw camanw kɛ na ko k'u ka foliw lase ma selimafoliw lase ka tila k'a fɔ k'i famana n ko sunkalo de bɛ yen o la sa an b'a to kuma to i bolo samɛ foliw i k'o lase u ma inshallah kanu de don an bɛ Ala de deli Ala ka kanu to kanu min fana don Ala kama kanu de don Ala kama kanu de don bon usa ni foli bɛ bɔ maa o maa da la du jɔli de ka d'a ye du jɔli de ka d'a ye usa émission in na mɔgɔ bɛ olu ye n kamana gan émission kelen o kelen ale yɛrɛ n'a cɛ de bɛ sigi k'a lamɛn Allahu akbar bon ni émission kura kɛra u bɛ n wele cɛ b'a seereya bɔ kɔrɔlen min kɔni kɛla ne muso y'o bɛɛ kɛ o banna an bɛna kura de lamɛn sa o ka d'an ye dɛ ayi n ko cɛ de bɛ seereya di o Allahu akbar min kɛra ne muso y'o bɛɛ kɛ o banna n bɛ fɛ k'o f'i ye kura bɛna daminɛ n'o tɛ ale tilala kɔrɔlen la a ye kɔrɔlen bila en pratique
malambal ma munun be kan wele allo lu mutafanye ambadu fanata yo sugadi malambe afuye ala ka sanwere jiranu bela jelela amina rabbi islamé bela jele amina ka sanwere jirana shila shitigiyala amina rabbi ka dama keneyala amina rabbi nanga limaniya tonyove amina nanga ala insranye tonyove amina rabbi ambe kla ka duwa kuye yan foku ni furukew to kanu mina nyine ala ka kanu jidi ka temuka amina ala ka ben jidu ka furuso kono ka kanu jidi akonona la ka koto nyonta la jida kono garijege nyuma ala ka di uni furuke nunu amina rabbi furu tono den ala ka den barkama duma akema ana musoma fɛn o fɛn ka du ye diɲɛ latigɛ kɔnɔ hɛrɛ la ala ko nɔgɔyu o ye sira fɛn o fɛn ye tɔɔrɔ la ala ko kisi o ma o haminan ko dogolen ni bangelu de b'a dɔn a hɛrɛ ma ala k'a d'u ma hɛrɛ tɛ min na ala k'a falen hɛrɛ ma la ala ko k'a ka ala ya bonya kama salli ala muhammad an ka foli kun fana ye ustaz an b'i fo k'i walimadɔ ni duwawu nu an bɛ ala deli ala kɛ duwawu nu minɛ kosɛbɛ ala kɛ kanu jidi ala k'an yɛrɛ ɲɛmɛ aw la lafiya ni kɛnɛya ni sijan ala ko d'an ma bato minnu kɛra sunkalo nin kɔnɔna na hali bi ala k'a kɛ fɛn minɛlu ye sara minnu fɔla hali bi ala k'an k'o sɔrɔbaw la fasamandiya minnu fɔla kɔnɔna na hali bi ala kɛ an k'o fasamandiya sɔrɔbaw la ustaz o kɔfɛ nin ye anw donne émission kura kɔnɔ émission kɔnɔna na kosɛbɛ waati tɛmɛnen kɔfɛ kosɛbɛ ustaz lajɛlikɛ jamakuru ani lamɛnnikɛ jamakuru ni kanu jamakuru ayiwa i bɛna mun de kɛ k'u jansa kɛlen kɔfɛ ka waati jan nin ta u kan ne kɔni ka jate la waati fɛn o fɛn tɛmɛna an bɛna walada di bi min b'o waati bɛɛ lajɛlen datugu Allahu akbar hali kun dimina o bɛ nisɔndiya koyi u b'a fɔ ko ja n kun bɛ labɛn de la Allahu akbar ja usa tun bɛ labɛn na ka na usa bi walada a ka di cɛw ye a ka di musow ye Allahu akbar nka bi walada a ka di cɛw ye kosɛbɛ koyi a bɔrɛ n'a ɲɔgɔnnaw bi walada kɔni a titiri ye min usa i b'a dɔn ko an titiri to yɛrɛ bolo sa tari ne k'o fɔ de usa an b'o lamɛn da o an b'o lamɛn de da la inshallah ko ma yuhibbuhu zawju fi zawjatihi wa ma yakrahu fiha Allahu akbar ma yuhibbuhu zawju fi zawjatihi wa ma yakrahu fiha sani da arabukan ye ni y'a arabukan ye nin bamanankan ye min ye ko kɛwale minnu bɛ yen a ka di cɛ ye a muso k'o kɛ ani kɛwale minnu bɛ yen tiɲɛ na a man di cɛ ye fiyewu a k'a y'a muso la Allahu akbar kɛwale minnu bɛ yen o ka di cɛ ye a k'a y'a muso la kɛwale minnu bɛ yen fana a man di cɛ ye a k'a y'a muso la o la ne balimamuso baara bɛ yen nɔ bi dɛ nin ye ko dumanba de ye nin kɛwale ninnu kɔni sisan an y'a tɔmɔ koyi ka sɛnsɛn kɛwale 14 fɔ 14 o man di cɛ ye fiyewu a k'a y'a muso la Allahu akbar ne balimamuso i tulo bɛ nin na dɛ kɛwale 14 o ka di cɛ ye a k'a y'a muso la Allahu akbar o tulo bɛ nin na dɛ o kumana tulomajɔ de bɛ yen sa dɛ o kɔrɔ la sisan n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan fɛn 28 de bɛ bolo 28 de bɛna fɔ Allahu akbar nka fɛn 14 kosɛbɛ o de ka di cɛ ye muso k'o kɛ balimamuso i k'o lamɛn kosɛbɛ k'i jija o 14 na kosɛbɛ 14 dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o ma di cɛ ye dɛ i fana k'o dɔn k'i mabɔ o la pewu kosɛbɛ Allahu akbar nin de y'an ka walada ye bi nin ye walada belebeleba ye dɛ an bɛ ala deli sa tulo kunnadi inshallah ka walada ninnu lamɛn amina rabbi kuma daminɛ an bɛ kuma daminɛ kɛ min ustaz an ka dɔnnibaa dɔ ye kuma dɔ fɔ yan kuma in diyara n ye kosɛbɛ a ko albuyutu kalmasabihi idha ta'ahadnaha birri'ayati wal ihtimam izdada nuruha وإذا حدث أي خلل فيه ضحب ضوءها شيئا فشيئا حتى تخبو Allahu akbar ni ala rab kanamai misala ko min y'an ka du yɛrɛ ko ale kɔni du misala dege i n'a fɔ lampa lampan yelen bɛ cogo min na an ka so kɔnɔ a ko tuma o tuma ni muso hakili tola lampa la wulada yarɔ lampa de tun bɛ yen kuran de taara n'o ye o tiɲɛ la dɛ lampan de tun bɛ yen fɔlɔ nka an b'a ye muso timinandiw wula o wula a b'a ka lampan vɛri bɔ k'a ko k'a jɛ i y'a faamu k'a jɔsi k'a bila tile la k'a b'a fɔ denmisɛnnin a kana maga nin na dɛ a bɛ lanba yɛrɛ tagana k'a jɔsi saraba min bɛ lanba in na a b'o fɛn ni a b'o bɔ k'o bɛɛ jɔsi k'o jɛ
y'a faamu sanfɛla min mɛnɛni don ni charbon b'o la a b'o kari ka bɔ yen k'a labɛn k'a ɲɛ k'a fa pétrole la ni dusu kora sa n'a y'a mɛna sokɔnɔna bɛɛ bɛ kɛ yeli i b'a fɔ ko courant yelen ko sa a ko ale b'i furuso de ye ten quoi kuma o kuma n'an mago donna furuso an ka du kɔnɔna ko lanpa de don n'an y'an mago don a la kuma o kuma k'a saniya k'a jɔsi ka nɔgɔ bɔ a la ka finman in bɔ a la k'a labɛn ka ɲɛ furuso bɛ nɔrɔ furuso bɛ nɔrɔ sa n'a ye kuma nin faamuya o kɔrɔ la ja sa komi lanpa ni don ko don e b'a jɔsi cogo min na ka yan ja furuso kɔnɔna fɛn fɛn bɛ kanu jidi fɛn fɛn de bɛ kɛ don o don o kan ka kurakuraya ka taa i fana k'i jija o de la n'i y'a kɛ kunun a banna o t'a la o t'a la dɛ a ko mɛ n'an ɲinɛna lanpan kɔ kalo kelen a ma jɔsi a ɲɛ bɛ fin dɛ a bɛ fin dɛ a tɛ yelen di dɛ o kumana ko a bɛ fin a bɛ dibi ko a nɔrɔ bɛ dɔgɔya dɔɔni fo ka taa k'a t'i yɛrɛ Allahu akbar a ko furuso bɛɛ tɛ de sa ko cɛ ni muso hakili tora la k'a sago kɛ k'a ni lafiya ko kuma o kuma a bɛ nɔrɔ de ye cɛ in na Allahu akbar cɛ fana hakili tora muso la k'a sago kɛ min ka d'a ye k'o k'a ye a bɛ fɛn min a bɛ min fɛ k'o d'a ma ka valeur don a la k'a bɛ nɔrɔ de ye muso in na kuma bɛɛ ni nɔrɔ yera cɛ la ka nɔrɔ ye muso la nɔrɔ bɛ kɛ ka du fa nɔrɔ bɛ bɔ denw fana la kunanja bɛ na du kɔnɔ o bɛ taa kunjɛ fo jannatul firdausi Allahu akbar bato bɛ kɛ hakili lafiyalen a banna i bɛ taa baarayɔrɔ la i lafiyalen Allahu akbar i bɛ segin ka na i lafiyalen don i taatɔ baarayɔrɔ la i bɛ yɛlɛ ni mun de kɛra i bɛ yɛlɛ mɔgɔ bɛ fɛn ma kɛ i bɛ yɛlɛ ten fɛn kɛra dɛ a bɔra ka fɛn to so tiɲɛ la a ka kumakan nin Allahu akbar karamɔgɔkɛ ye nin fɔ an ye koyi an ko tiɲɛna ko in nin o tumana o de la a bɛ wajibiya cɛ ni muso bɛɛ kan bɛɛ lajɛlen k'i jija u ka nɔrɔ di ɲɔgɔn ma e ka nin minɛ cogo ɲɛ n'i yɛrɛ k'i minɛ cogo ɲɛ min ka di nin ye k'o kɛ min ka di fana ye nin k'o kɛ ko nka o bɛɛ kɔfɛ sa ko adamadenya yɛrɛ dacogo la i bɛna ye k'a fɔ cɛ kelen o kelen muso kelen o kelen fɛn dɔw b'a la a bɛ f'o ma ko al-ijabiyat o tɛ côté positif ye sa fɛn minnu ka ɲi positif kɔni olu ye fɛn ɲumanw ye jogo ɲumanw kɛwale ɲumanw o b'a la Allahu akbar cɛ kelen o kelen fana muso kelen o kelen dɔ b'a la a bɛ f'o ma as-salbiyat les côtés négatifs fɛn dɔw bɛ yen o man d'a ye abadan mala ko bi kuma de bɛna boli fɛn ni o man di cɛ ye nka o min ban d'a ye i kan k'o falen min na n'o ka d'a ye o ye nin mala an bɛ taa ten de nin man di cɛ ye nin man d'a ye o komi o man d'a ye o bɛ remplacer ni mun ye i b'o bɔ i bɛ mun bila o nɔ la i b'o bɔ i bɛ na ni min o ye nin de ka d'a ye Allahu akbar o tuma na o la n'an taara bɔ min jogo kan ko nin man d'a ye o b'e la an bɛ se k'i ka fura d'i ma ten o kɔrɔ la se ka bana f'u ye a banna fura d'i ma a banna nin man d'a ye wa nin ka d'a ye kumala min man d'a ye komi o b'e la o bila min ka d'a ye o filɛ nin o ta Allahu akbar ne balimamuso nin man di cɛ ye a banna nin ka d'a ye o kɛ o place la a banna o bila o place la min man d'a ye o tunu pewu kana na bilen Allahu akbar datugu ka bɔ yen pewu bana filɛ a fura filɛ wallahi nin ka d'a ye nin ma d'a ye e yɛrɛ bɛ min ta sa i b'o dɔn a banna Allahu akbar sa kumana waati kama an di taa an b'a daminɛ fɔlɔ la Allahu akbar fɛn fɔlɔ jumɛn de bɛ yen k'o man di cɛ ye mun kan ka bila o nɔ la Allahu akbar ustaz ko la yuhibbu zawj az-zawjata al-abus al-ka'iba subhanallah bal yuhibbu az-zawjata al-wadud al-bashush sahibatu al-ibtisama wal-wajh al-mushriq Allahu akbar ustaz fɛn fɔlɔ min u b'a fɔ muso dɔ ma ko az-zawjatu al-abus al-ka'iba muso ɲɛ sisilen a ɲɛ sisilen don wa a ka ɲɛkun fana ye min ye dusukasi b'a kɔrɔ quoi Allahu akbar zan bɛ kuma in walawala kosɛbɛ dɛ a ma ko walawala la cɛ dɔ bɛ yen a don o don so kɔnɔ a bɛna muso ɲɛ kumunen sɔrɔ tuma dɔ la yɛrɛ a bɛna sɔrɔ a bolo dan b'a da kɔrɔ Allah n'a y'a ɲininka ko mɛ mun don mun kɛra diɲɛlatigɛ yɛrɛ de jɔrɔ bɛ mɔgɔ la surtout ne yɛrɛ den olu ka diɲɛlatigɛ bɛna kɛ cogo min o de jɔrɔ bɛ ne yɛrɛ la ne ni e yɛrɛ fana bɛ lahala min na a fɔ an na to tan ne yɛrɛ bɛ hami n'o de ye o saz muso dɔw de bɛ yen i don o don so kɔnɔ i bɛ n'u sɔrɔ nin de la a bɛ nin fɔ walima i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ ka problème personnel dɔ a bɛ fɛn dɔ ta dɔrɔn k'o bila kunkolo la ka sin ka hami n'o
Allahu akbar. Usa ita sara do herebe mina fe no fe go fam gbe ado be nema la abe villa kono dumini duma be moblu be fembe be me chen na ona anye kumuni do male ka nye kumu mi ezi ko dot na farane ka ni nema ina de Allahu akbar. Eta lika hamiye est-ce que chen na do faranga fen kuntan mirila dron ka hakla mirila ka o ke hamiye o hami fana o bita chen fale mago be ka nisojala ngale bito ke hami ka ere ni deguno yi bita soro san ere kono ka nisoja ka dogonde usaz ale be nyekumu doron dila nyekumu dusukashi Allah usaz ni kewali che ta fefi che tenve sa nyekumu madimashi usay ngoni dona sokono ka ta soro muso ben chona jabetike ire jadi bitike esgale mbabole bararola bana i bole voyage la bole yoro gerra kana nana kibini lafiya so kile nana soro ni balawo be nyafe usa yep mamvo kramo ke kwa maya ko ni mandi che kadamuga ko parce que ko clé kono che bi wati minge clé kono che ka bararola abi manye kumune joli kacha ma joli bi dima ko kacha ma joli bi kuma jugu fama kacha ma joli ba doya ma joli ba nini ka fara ka bara sengenka ka fara ka bara digunka wallahi aka klaka ne nya kumune so bizaza ko man woni aina al mafar abo keradi abora diguna ka bo gelera kana do digumere wallahi ustaz usmana ko ni kewali tiere la ni mandi chei wa ma fo muso nunu ye e bi ka hamini ka jenla tige mi e che ka jenla tige e diunga jenla tige do farali ka do farabali ka ni bebe ala de الله أكبر وعلى الله فليتوكل المؤمن يجي دالا كي كلمانيا الله أكبر دو دولا بي ايبك هامي كيني تشابي لوازيلا ابنا فيلا ابنا دو فيلا كونو دو دولا والله تشابي موتو كبي ابنا موبلي سانغا دي مالي ربي دوسا والله ala bina dinda ma mimina fa beke wari wol ma mimina fa beke kalan mimina ke ma bay jen la tigala wallahi o te se ka soro ne ka nyekumu yu abada o be soro ni che boyeni ni che biribiril di otmana usaz ambe min fo ni muso sugi aka min bla ni nola aka nga min bla ni nola otmana ko de ye al bashashatu al ibtisama wal bashasha والإظهار دائما بالوجه المشرق الله أكبر malma muso doni mai ay mais bina min bla place la sisa la mais odeni ibina min bla place la ni soja ni munya Allahu akbar ni soja ni munya Allah ibina min bla place yele musuni ka chep mep mabe ibina min bla place la ki nye wala wajhul mushriqu de kure nyeda nye wala nyeda norolin parce que ni nye kumna bi faranyo ngadi mais ni soja la bi wala de abi yayi abe wala be chen hal nasra ko be chen abana Allah so chen ma ere na ya nye kum ngabi che jugani abe che jugade o ngana ndi soja la nyeda mi wala chenye bi da keneka funi ka bonyo na be da keneka otmala ko mi ngadi che o yi ni soja Allah ka ni soja ka pme ka yele musu ni ke ka pme ka nyeda wala ka pme ina fo san keme a kun famane du ima delikai Allah je dongo de ka le pme de o de kadai ani ki nyingise da keneka kaba mana na aka follow ka femi nyeda wala lindu nyingise be keneka aw so we che ko na tirire farfon nindu Allah ka yebi kana farfon nindu nyeda wala lindu yela musumusuni be kake anyebe nyingise la keneka o so te toto ala alna lere ni feo fenna na bisingo bebla mobli dalay wal ma bo bebla moto safe Allah abisinga do sokonoti abe nyina sege be ko fembe abebe bla dala ka do nzala amenu fo Allahu akbar amenu fo musowi yani ka koliji dama ko ba lafia adone ka jisuma dama ko ba lafia ka boisson dama ko ba lafia ka dumuni gerala ko ba lafia ka ventilo blala ka clim kala ofien ka daga ko ba lafia fen folo mba lafia e yeju wallahi ustaz weti yeju o yeti de ye chugo de ba kere ni nye kuma koro to be bi kuna da be bi kuna da ko usaz akei man no ne usaz adama dim mbe chugo amano be ni issue la wala dron c'est fini e bi ta fon ngo ko fo shi mai ble ashita faru fon ble ay abadan bala mo fo muso yoku janto la de mbe chugo aboto bararola o de ko be ha usambalo muso ken na me kusbere kan na me anan ba ko na me kusbere
furu caman bɛ yen olu bɛ ka dew caman fɔ ka sɔrɔ ma olu le y'a sababu ye Allahu akbar mais san kɔnɔ cɛ min bɛ ɲɛ kumunen sɔrɔ e bɛ ja jumɛn sɔrɔ furu la bilen ça tɛ ja foyi sɔrɔ e yɛrɛ bɛ don k'i bɛ taa nisɔndiya yɔrɔ jumɛn sɔrɔ o cɛ la bilen parce que a ko bɛ taa ka taa a b'i bɔ ale b'i tɔgɔ bɔ a ka divisionnaire kɔnɔ quoi a bɛ bɔ a kɔnɔ nin kɔni tɛ sa ne kɔni hali ni ne nana ne tɛ nin filɛ yɛrɛ o hakikatan bon n'o kɔni kɛra yɔrɔ a banna a kɔni a banna dɛ kanu bɛ yen bilen o kɔrɔ a y'a ka kanu da sɔgɔ k'a tile fili kɔgɔji la a kɔni o tɛ ye tuguni sa a t'i ye o kɔgɔji kɔni kɔnɔ